يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما موالي الهوى يما موالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ambe masara mani foka abarkada ale minye biduya irana kakeni aukaje mukambe nyanamaya tilenyeta jabarani susanfe dogokun ni anko amako faso jokene je mukanye mimbe wele bla anka jabana che faramuso ka demsen farama korobaka kasekana ka hakli jagaboke walma ka wliga jo bla sinka mimba to anka jamana re abseka wliki jo asinfla ka kelew hukumu koso tilenyeta nyamaga su aije mukan bla sinka ka togoda ku faso jokene abe ko je mukane la jeni wachi na sisa ambe fulasi au pela jelema mali kono farafina bangunga katasi jien fanto pela jelema kawla donia kafo ni wachi labanu na anka jamana kono gwele ababe ala krengrene ala barakela munumbe no ni amba fuma ko administrateur civilu no e commandantinu katasi commandant koroboma nu togola kuma mamunu be telenyeta la je koswe ibaye kafo ukatagama walma ukabarablaw makan ciaman temena telenyeta jabarani su sanfɛ kata se radio nyeta rema wala sa an ka se ka famyali basoro akisala administrateur civilu be ka caare bembe muma de mundu ya to olu ye barabla jari walma barabla petengelon ku boloda an ka jamana konnana uka geleya mundu ya to a desembe ka nyanabo ambe dumne kompi nunu bela tilembe na kenyini gali mu ba jigiya ka fo munum jabi bena soro an ga jem kan konnana syndicat kanyemoko walma secrétaire général anye wele blalema ne Ousmane Christian Diarraye ambe domne ko mbi ale de secrétaire général krengrene ala administrateur civil togola alnya soro toyin ko ni fly ga bini dadu apela jelena ka wala like ni alaka je ka fuli anita nasi o kelngena na pela jelema ni wachina aw muni danaya takada tilinyata ka yoni ankatanye fe ka fuli di Ousmane Christian Diarraye folo salam alaykum wa alaykum salam an rebe aw fo ka auditeur bela jelen fo na ka radio telenye mo an bela jelen fo aywa foli jaranye ina limin kera anka plateau sanfɛ afene benama ka sababu kɛ ka bulbulu kɔni ka ca ni wagati laban ninnu na ka ca bɛɛ bila walasa ani ka se kana jɛmukan kɛ ɲɔgɔn fɛ min b'a to teleɲɛta lajɛlikɛlaw u bɛ se ka faamuyali ba sɔrɔ aw ka baara bila pedengelenw na an ka jamana kɔnɔna na ayiwa ɲininkali ne bɛna daminɛ aw ka syndicat in yɛrɛ la fɔlɔ jumɛn don dɛ ka se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna ani a tariki yɛrɛ bɛ cogo di ni tɔn a bilara sen kan ka jamana kɔnɔ waati jumɛn ka se ka da don a la ka ɲɛfɔli kɛ yɔni an ka n'aw ka degun na ayiwa ɲambele an k'an ka baaraw bila k'an ka tɔnsigi ni fɛn bɛɛ bila ka na yan devoir do plaisir do franchement parce que wajibi do an kan an fana jamanaden de ye an ka kunnafoni ɲuman di jamana mɔgɔw ma mɔgɔ caman bɛ i da donna la u t'a kun dɔn u t'a ju dɔn u mana min tɔmɔ sira fɛ u bɛ taa n'o ye ka na se ka ɲininkali ma ne ka tɔn o ye syndicat autonome des administrateurs civils syndicat autonome des administrateurs civils u b'o wele SYNAC mais an bɛ kulu la min ye syndicat naani ye n'a bɛ f'o ma plateforme d'action commune o plateforme d'action commune o ye jɛkulu syndicat jɛkulu naani farali ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye pour que ka fanga sɔrɔ k'i kɔgɔ da état kɔgɔ la syndicat fɔlɔ n'a ɲɛmɔgɔya b'o bolo o ye syndicat libre des travailleurs du ministère de l'administration territoriale o siltimati ye o secrétaire général ye Olivier Traoré wa o de ye an ka plateforme président ye
Deuxième syndicat o ye anw ye syndicat autonome des administrateurs civils ne ye anw syndicat Sinaki anw ye kuma lasela ye plateforme kuma lasela ye syndicat sabanan o ye syndicat national des travailleurs des collectivités territoriales n'o ye Syntracti ye o secrétaire général o ye Seydou Ousmane Diallo olu ye mairie baarakɛlaw ye olu de bɛ an ka nin jɛkulu secrétariat a sɛbɛnni kɛ an ka lagare o ye comité syndical des agences de développement régional n'o ye CSADR ye o secrétaire général o ye Alpha Moy Haidara ye donc an farala ɲɔgɔn kan an naani ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔni o ye kɔsana ko ye mais syndicat fɔlɔ fila n'o ye Siltimati ani Sinaki ye olu fila de wolola ɲɔgɔn fɛ ka baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ Syntracti o fana bɔra Siltimati de kɔnɔ k'a yɛrɛ ta ka sɔrɔ ka taa CDTM na a ma ɲɛ sɔrɔ a seginna ka na an farala ɲɔgɔn kan donc min ye an ka syndicat ye n'o de bɛ Dako administrateur civil tɔn in na an ka syndicat y'a la sabanan de girinya la Siltimati jama ka ca n'anw ye parce que olu ye waa caman ye Syntracti jama ka ca n'anw ye o fana ye waa caman ye anw tɛ waa kelen yɛrɛ bɔ anw ye administrateur civil ye 971 wa min bɛ administration territoriale la n'a b'u wele ko commandant ni commandant kɔrɔbaw ni damadamani ye gouverneur ye o ye mɔgɔ 246 dɔrɔn de mɔgɔ 246 sinon a tɔ bɛɛ bɛ ni ye présidence de la république ta i ye assemblée nationale ta i ye conseil économique social et culturel ta i ye institution tɔ fɛn fɛn ta ka ministère tɔ fɛn fɛn ta tɔ bɛɛ yɛrɛ kɛlen don la o de kama ne ka tɔn tɛ administration territoriale tɔn ye o syndicat tɛ mais an ka mɔgɔw jɔyɔrɔ kama n ka militants jɔyɔrɔ kama grève in tɔgɔ talen don ka d'anw kan ka sɔrɔ anw ma girin a la fo ni faamuyali ka di mɔgɔw ma ka se ka nin yɔrɔ in faamu bari ni ye commandant ni commandant kɔrɔbaw ka baara bila ta k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔ dɔrɔn maa caman bɛ Usumani Christian Jara de kunkolo ye a ɲɛfɛ tout à fait k'a sɔrɔ ni ma fili e de ka jama ka dɔgɔ ka tɛmɛ anw ka jama ye sabanan ye parce que anw fana ka ca ni ADR mɔgɔw ye anw ye 971 ye mais ADR tɛ tɛmɛ 300 kan olu ye service kura ye min créera en 2016 donc olu ka jama ma caya sɔrɔ fɔlɔ wa u ka baara yɛrɛ taabolo la u ka jama tɛna o caya bɛɛ sɔrɔ a b'a yira k'a fɔ aw mɔlen don ɲɔgɔn ma ka nin kɛlɛ in da don ɲɔgɔn fɛ tout à fait ayiwa bon hakili jiginna i ka ɲininkali nafaba b'a la min ye an nana an créera tuma jumɛn Sinaki an ka récépissé de ye Bamako au commissariat du district de Bamako au décision numéro fɔlɔ ye l'an 2000 on créera suivant récépissé numéro 001 du haut conseil commissariat du district de Bamako signé à l'époque par le colonel Ismaël Cissé. Ale de tun ye Bamako gouverneur ye doni kama. On créera le 4 janvier 2000 o y'an ka récépissé. Mais en cas congrès constitutif, nous au des dates de création réelle, au octobre 1999. Siltimati fana créera octobre 1999. Bon, alors y'a que nous fla be créé Sinaki, au bout de wele, qu'au syndicat de corps, mɔgɔ t'a la administrateur civil ko. Mais Siltimati, au syndicat des travailleurs bɛɛ b'o kɔnɔ k'a ta ministre fo dugumada a bɛɛ bi ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ mais anw bɛ minnu n ye 246 minnu fɔ minnu bɛ baara kɛ administration territoriale la olu bɛ Siltimati kɔnɔ en même temps u bɛ Sinaki kɔnɔ mais administrateur minnu tɛ baara kɛ administration territoriale la olu tɛ Siltimati kɔnɔ donc o y'o prépare latigɛli ye k'a yira o la fana nin de kama kabini anw créera 2000 ni 2018 tɛ k'u y'an wajibi ka taa grève la Mali si kun t'anw tɔgɔ dɔn. Maintenant n ka ɲininkali bɛna se o yɔrɔ ma sisan Usumani Christian Jara
n'i ye jɛkulu in ta k'a lajɛ walima administrateur ka nin waleya in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jɛkulu in bilara sen kan san 2000 waatiw an bɛ se k'a fɔ 99 san 20 ani kɔ o waatiw Alpha Umaru Konare ale y'a ka fanga kɛ an ma administrateur civil mankan mɛn jamana kɔnɔ Amadu Tumani Ture fana ka n'a ka fanga kɛ an ma administrateur civil mankan mɛn jamana kɔnɔ nka waati laban ninnu na ka na Coyi da Ibrahim Bokar Keita kɔ cɛmancɛla fanga min filɛ nin ye ka Coyi fana da o kɔ e ko nin ye gansan ye wa mun dun y'a to administrateur civil y'u kun bɔ ji la sa ka mankan daminɛ jamana kɔnɔ. Merci bien. Ko ba degunnen bɛ kini kɛ ni Mali tɛ hali ambassadeur caman y'an wele k'an ɲininka k'olu ka jamana na u ma nin miiri tile kelen u tɛ se k'a dɔn k'a fɔ k'o bɛ se ka kɛ ni Mali tɛ aw bɛ k'aw sinsin minnu kan n'o ye commandalakaw ye kuma tɛ administrateur civil ma i t'a mɛn i t'a ye k'a fɔ k'u bɛ grève kɛ u man kan ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ an kɔni tun t'a mɛn an tulo yɛrɛ la u man kan ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ ka don syndicat la kuma tɛ ka grève kɛ mais ni ba degunna a bɛ kini kɛ o kɔrɔ di kabini Modibo binna fo ka na se 1999 Musa Traoré ka régime kɔnɔna na fɛn fɛn kɛra ko ma ɲɛ a bɛɛ dara ni min tɛ Bamako kɔnɔna ye a bɛɛ dara commandant kan ko commandant de y'a bɛɛ tiɲɛ. Allahu akbar. Donc jamanadenw olu ko k'u tɛ commandant fɛ ɲɛmɔgɔw olu fana tɛ commandant fɛ ne bɛ tilen k'a fɔ aw ye plateau bɛɛ kan n ko kunu ɲɛmɔgɔw bi ɲɛmɔgɔw ani sini ɲɛmɔgɔw n'anw t'u si fɛ parce que u si t'an fɛ Ala filɛ nin ye k'a kuma waleya transition in kɔnɔna na i ka kuma sɔnna ji la transition in kɔnɔna na n'u fɛn fɛn nana u sina fɔlɔ ye anw de ye transition in bɛ k'o de yira bɛɛ la donc an y'a ye décentralisation nanen san'a ka fɔ nin ye baara ye nin de bɛna Mali bɔ ɲɔgɔn la a bɛna kɛ tan a bɛna kɛ tan n'o ye mara cɛmabɔli ye Musa ka fanga yɛlɛma kɔfɛ ni décentralisation nana commandant daga bɛ bɔ aw da la aw tɛna minɛ ka sigi tile la impôt la commandant ka jagoya tɛ k'aw kan sketch bɛ bɔ ka commandant kɛ fatɔ lagalagatɔ fɛn bɛɛ ye diɲɛ ko bɛ dara an kan ka lagosi fangatigi ye voilà ka kɛ fangatigi ye ka lagosi or wagati bɛɛ n'a ka évolution de don wagati bɛɛ n'a ka mission de don hali comme an bɛ diinɛ radio la kira fɛn fɛn cira a bɛɛ cira n'a ka mission de ye fo kana bɛɛ global di an kuntigi Mahamadu ma a fɔra ko État ye État ye nin ye État ye furakɛli ye État ye nin ye ka peuple bɔ mission dɔ confiera bɛɛ la voilà fo kana bɛɛ kun cɛ k'a di dɔ ma donc indépendance tile mission min kun dira administration ma n'a fɔra administration tuma bɛɛ u ɲɛ bɛ jɔ anw de la militaires bɛna k'u ka tiɲɛni kɛ ka taa a bɛ fɔ ko commandant mɔgɔ wɛrɛw bɛ taa maître caman tun bɛ commandanya la maître min tun bɛ commandanya la tun bɛ 100 bɔ olu fɛn fɛn y'a bɛɛ kɛ ka tiɲɛ a bɛ fɔ de ko commandant de y'a tiɲɛ donc administrateur de y'a tiɲɛ donc an y'a ye sisan k'a fɔ a bɛɛ dara corps kelen dɔrɔn de kun n'o ye administrateur civil ye an ko bon n'an ma wuli k'an jɔ a tɔ a bɛ an bɛɛ bɔ malidenya la o de y'a to an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye association créée fɔlɔ ko ADISAC association de développement des administrateurs civils u ka ɲɔgɔn dɛmɛ u ka ko ni kasara ye min sɔrɔ o ka fɛ hakili jiginna commandant minɛna ka datugu 12 kama ko o ye impôt jɛ u ka baara tiɲɛna u ka denbaya fɛnna ko bɛɛ kɛra u la commandant minɛna ka don kaso la 3 kama o bɛɛ kɛra yan commandant o kɛra Mali kɔnɔ a tɛ ban n bɛ se ka tɔgɔ yɛrɛ f'i mɔgɔ min ye anw ka tɔn in créé Sinaki secrétaire général fɔlɔ Ala ka hinɛ la Mamadu Jalo a ye kaso kɛ Yoroso 100,000 ni 1000 kama k'o ye impôt jɛ k'o ye impôt jɛ o ye mɔgɔ fɔlɔ min ye Sinaki secrétaire général ye donc an y'a ye k'a fɔ diɲɛ ko bɛ dara anw kan Mali kama parce que régime mana fɛn fɛn régime min mana na n'o ka objectif ye min ye an ka mission comme i da kun ye ɲininkali kɛ an ka mission ye veiller
veiller iko président de la république ka mission yo n'a bora président ni commandant la mɔgɔ si ka mission to yi k'i ka kɔlɔsili kɛ intérêt nationaux la i ka kɔlɔsili kɛ voilà intérêt nationaux ka sabati min bɛ kɛ nafa ye voilà jamakulu ma veiller sur l'intérêt général dans les différents ressorts e bɛ arrondissement na pont kan ka jɔ dɔw ko olu ka sariya ko pont tɛ jɔ u ka dugu la e de kan ka cogo bɛɛ kɛ pour que pont ka se ka jɔ parce que pont ye jamana ka objectif ye pont ka se ka hɛrɛ do voilà donc ainsi de suite fɛn fɛn bɛ balili kɛ ko jamana ka objectif o kana se ka kɛ e kan k'o fɛn ni e b'i ka dugu la e b'a fɔ nin tɛ kɛ ne ka dugu la ko dunan tɛ nin kɛ yan commandant de kan k'a f'i ye ko dunan tɛ maliyɛn tɛ dunan ye i ka dugu la o ye intérêt général ye o ye intérêt national ye olu n'a ɲɔgɔnna voilà pourquoi commandant ye lasigiden ye Mali kɔnɔna na i ko ambassadeur ye lasigiden ye an b'a fɔ fanga ka cɛsigi an ka togodaw ni togodabaw la wa donc o de commandant ka baara ye n'o ye mɔgɔ min ka baara ye k'e de kan ka kɔlɔsili kɛ wajibi majati i ni majati kɛ ɲɔgɔn taama ɲɔgɔn ayi e mana fɛn o fɛn kɛ gɛlɛya bɛ bɔ a kɔnɔ mission filanan ko i kan ka kɔlɔsili kɛ toujours sariya application na a ɲuman mɔgɔ mana sariya bila n'a bɔra finitigiw ani juges la ni mɔgɔ ye sariya bila a wajibalen don commandant kan k'i la sama ka na sariya la o de y'a to commandant ni mɔgɔ si tɛ bɛn o jelimangoya bɛ yɛlɛ o jelimangoya de yɛlɛ bi aw bɛ bɛn ko dɔ la mais sini ni e ye sariya sɔsɔ n'a ko nin tɛ bɛn a tɛ bɛn i ma c'est un peu ça le problème donc an kɛlen don k'o de kɔlɔsi an ka mɔgɔkɔrɔbaw kɛlen k'o kɔlɔsi o y'a sɔrɔ an dɔw ma kɛ tan olu ye nin tɔn in sigi sen kan pour que k'an ka intérêt défend i ko bɛɛ ka intérêt k'an ka défend a yɛrɛ kɛra kuma ye kosɛbɛ k'a fɔ est ce que commandantkaw olu kan ka syndicat sigi sariya sɛgɛsɛgɛra fan bɛɛ fɛ fo ka taa cour constitutionnelle la k'a ye k'a fɔ constitution ko bɛɛ bɛ se ka i ka syndicat sigi u ma sariya tɛ Mali la min ko commandant sen ka bɔ a la commandant t'a dama mɔgɔ k'a se k'a ka tɔn lafasali nka ni Mali tɛ an b'o fɔ an tɛ nɔgɔ don o la dɛ ni Mali tɛ groupe fila bɛ yen olu tɛ se ka tɔn sigi o ye anw ka groupe ye représentant de l'État m'a fɔ administrateur bɛɛ dɛ minnu ye commandant ye ani sɔrɔdasiw a yamaruyalen tɛ nin fila ka tɔn sigi ka da kan nin fila n'olu ye tɔn sigi jamana tɛ basigi mais an y'a ye anw ta n'an ma sigi an bɛ sa jamanadenw b'an kan an bɛ minnu tɔgɔ la olu b'an kan o la an bɛ bɔ da jumɛn fɛ gawo n'a ta bɛɛ an tora mada kɔnɔna na n'a bɛ wele ko passivité ni gɛlɛya b'an kan an b'a kɛ papier ka don an ka fini jukɔrɔ ka taa se ɲɛmɔgɔ ma k'a fɔ ni gɛlɛya b'an kan pour que a kana kɛ kɛnɛma kuma ye an ye san 18 de k'o la ɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ yen u y'an faamu n'an ser'u ma ni fɛn fɛn ye u b'a ɲɛnabɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ o fɔli la Usumani Isufu ko k'ale ma syndicat ye diɲɛ na plus civilisé ka tɛmɛ anw kan a ma sa fɔlɔ a balolen don a bɛ se ka taa ɲininka Usumani Isufu Mayiga min kɛra premier ministre wagati dɔ la an ka jamana kɔnɔ o sɔrɔla mun fɛ décentralisation bɛ daminɛ wagati min commandant Cini ka prime kun ye 2000 ye commandant Kɔrɔba ta kun ye 4000 ye gouverneur ta kun ye 5000 ye nin lagosi ni fɛn bɛɛ dara an kan n y'o f'i ye hali 3000 kama dɔw donna kaso la donc décentralisation nana kɛ u y'a bɛɛ kɛ lagosi an kan k'a sɔrɔ an bɛ maɲumako la an sera ɲɛmɔgɔw ma ka condition f'u ye u y'a yɛlɛma o kɛra Alpha Tile la ka bɔ 2000 la k'a kɛ 8000 ye ka bɔ 4000 na k'a kɛ 10200 ye ka bɔ 5000 la k'a kɛ 10500 ye o kɛra 2002 o 2002 o ni 2007 cɛ an y'a ye k'a fɔ prime ni politique mɔgɔw u nana ka prime ni indemnité filifili mɔgɔw ma 100,000 150,000 ni 50,000 ainsi de suite k'a caya an ka mɔgɔw wulila tuguni u ye ɲinini kɛ ko 60,000 100,000 ani 100,000 ni 50,000
u ye tɛrɛmɛli kɛ fo kana bɛn 30,000 40,000 ani 50,000 ko délai d'exécution ministre min tun bɛ a don Ganfoud o fana tun ye an dɔ ye administrateur civil don mais a y'a jɔ gouvernement dɛmɛni kan o ye anw ka baara dɔ ye hali ni an bɛ fan wɛrɛ fɛ hali sisan ni ye ne kɛ ministre ye n tɛ hinɛ administrateur la n tɛ magar'u la n bɛ état de défend o kelen de don i bɛ position min na i b'o de position défend donc a ye gouvernement défend an tun bɛ fɛ a ka daminɛ mois min na n'o tun ye avril ye k'o tɛ se ka kɛ disons n'o tun ye janvier ye k'o tɛ se ka kɛ ko fo k'a bila juin na an ma bɛn a kan Ousmane Issoufou an ye préavis de grève fɔlɔ min déposé o kɛra 2007 o yɛrɛ k'a kɛ confidentiel ye bɛɛ b'a kalama k'a fɔ préavis de grève bɛ kɛ officiel de ka taa tapage kɛ anw y'an ta kɛ confidentiel k'a bila ka taa dogo la ale kɛlen k'o ye a y'an ka mɔgɔw wele Gawusu Kulibali a bɛ Balole ani Olivier Traoré u taara sɔrɔ primature la ani ministre minnu kun da kan ka don a la économie finance ani Ganfoud a y'u sigi bɛɛ y'i ta fɔ a ko ne t'a dɔn aw bɛ se ka nin kɛ nin syndicat nin na cogo di syndicat min b'a ka préavis de grève kɛ dogo la est-ce que mɔgɔ ma dalen bɛ ka tɛmɛ olu kan vraiment a ko bon ne bɛ fɛn kilan fila ye aw ko janvier an b'a daminɛ avril ninnu ko juin an b'a daminɛ avril donc a y'a kɛ ten k'a ta o avril 2007 fo bi dɛrɛmɛ de ma fara an ta kan fɛn ma fara an ta kan n'an y'a laɲini kɛ tuma a bɛ bila sinikɛnɛ na mais o n'a ta bɛɛ an tora mada la fo 2018 min u y'an wajibiya k'an bila fɛn na min t'an taabolo ye min t'an jogo ye min t'an ka laɲini ye n'o ye grève fɔlɔ ye ayiwa Usumana Christian Jara ni ala sɔnna ma an bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la baro tako filanan na an bɛ segin ka na ka walawalali kɛ baarabila peten kelenw o bolo dalen don aw fɛ ni wagati laban na an ka jamana kɔnɔ mun dun y'aw bila o la ni ala sɔnna ma baro tako filanan na an bɛ segin ka na ka walawalali ko la ni ala sɔnna ma mankutu kɔfɛ Nganse wa kun fanyana. Afonyana juna. Allah baram to poivre épicé de bene boya. Ha? Ko baram so ka poivre épicé wa. Awo, Beten donde. baram so kan poivre épicé. An poivre dey bekele. Ibe nafa soro doyna. Ibo kelen soro na. Mais ni différence ni na fen tan fla de balila. Na fen tan fla wa. Ba nogolo kasa de manne wa. Ni yaki ga dagala. Papa chéri buru. Ga, abe soro fan jume. Ni me soro fan bere fe. Baramso butigi nuno ana fen fere yoro lo imana baramso fere gala fen fege e go wule bani baso nterumso ni ko ni sigite beble jonga boli kata baramso ka poivre épicé ale sina gone anya so ka ba baramso ka poivre épicé na ka poivre simple bɛɛ kelen danfara mun b'u cɛ poivre épicé kɛfɛnw de ka ca ka tɛmɛ poivre simple ta kan wa épice 12 bɛɛ de kelen bɛ k'a sankɔrɔtan baramso dai ka ko mankutu kɔfɛ an bɛ foli lase société Aminata Konate ma baramuso olu mun ye émission ni sponsor ye n'o ye faso jɔ kɛnɛ ye ayiwa an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɛnɛ kan jɛmukan min ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye bi wele bilalen don Mali administrateur civil ka lafasali tɔnba min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma SINAK ni o ye kɔmananciniw kɔmanankɔrɔbaw olu ka lafasali tɔn min bɛ anw ka jamana kɔnɔ a bɛ waati bɔ sisan baarabila peten kelenw o bolodalen don ninnu fɛ anw ka jamana kɔnɔna na mun dun y'a to baarabila in kɛra u fɛ baro bɛ ka boli o de kan wa n'i ye ni jɛkulu yɛrɛ da k'a lajɛ a ka tariki a bilara sen ka waati jumɛn na da donna nin bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ɲininkali nana da yɔrɔ min na grève illimité ayiwa an bɛ se k'a fɔ kuma dɔ la u senna ka suma anw ka jamana kɔnɔ ni waati laban na administrateur civil bɛ grève illimité la mun dun y'a to grève illimité bolodara u fɛ fo ka grève ye tiɲɛ ka taa illimité la ni ala sɔnna ma walawalali bɛna kɛ nin bɛɛ lajɛlen na Usumani Christian Jara ɲininkali tɛ nin ye grève ye tiɲɛ nka ala illimité ma yɔrɔ o de kɛra kamanaganko ye maliden yɛrɛ caman yɔrɔ effectivement jɔnmaya de y'an s'a ma anw ye maninka ni bamananw de ye an ye maliyɛn de ye maliyɛn halala si tɛ sɔn jɔnmaya ma n'i ye mɔgɔ mɔgɔ sɔn ni jɔnmaya ma ko fila tɛ halala tɛ hali n'i bi sa i kana sɔn jɔnmaya ma o de fɔra anw ye an lamɔna o de kan an filɛ grève min na a ma daminɛ bi a bɛ janya mais wajibi don ka ɲɛfɔ aw ye komi a bɛ kunnafoni ɲuman de fɛ en
en créerait 2000 yo fa o ye Siltimati ni Sinaki créera en 2000 ni syndicat créera avec cahier de doléances gland un cahier de doléances gland 137 points 137 points o te point kɛmɛ a bɛɛ b'a kɔnɔ 37 min bɛ ɲɛsin anw ka yiriwa ma min bɛ ɲɛsin service ka yiriwa ma min bɛ ɲɛsin minnu bɛ taama ka se service ma olu ka yiriwa ma a bɛɛ b'a kɔnɔ o de y'a to a taara bɛn 137 points ma ministère de la fonction publique o ni an ka mɔgɔw y'u sigi kalo caman ka discuter a kunna k'a sɔrɔ grève tɛ nin bɛ se ka ɲɛnabɔ nin wagati in kɔnɔ nin tɛ se ka ɲɛnabɔ nin wagati kɔnɔ nin yɛrɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ pewu gouvernement tɛ sɔn nin ma pewu ka ye dilanna o cogo la k'o signer gouvernement ani tɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a ta 2001 o baara banna 2001 k'a ta 2001 fo 2018 min waliyara o kɔnɔ o kun tɛ tan bɔ 137 la min waliyara o kɔnɔ a tɛ tɛmɛ 10 kan a t'a bɔ de a tɛ tɛmɛ a kun tɛ tan bɔ donc mais o fana na gɛlɛmanba dɔ tun b'a nin kan o gɛlɛman min tun b'a nin kan o ye statut du corps préfectoral ye parce que o de bi to ka o de bɛ se ka an kisi ka bɔ fama jugu ani politique mɔgɔ jugu olu ka kɔlɔlɔ ma donc élection 2018 kun bɔlen syndicat bɛɛ bɛ wuli wagati min na n'i ye gɛrɛntɛli kɛ sɔrɔli ka teli c'est comme jagokɛla i ka feere tɛ jɔ n'o y'a sɔrɔ wagati min na a man ca de o kelen de don donc an wulila mois de mars ko k'an ka statut du corps préfectoral dilan élection dun kun ye fo septembre ye mais o fana ma sɔrɔ ten gansana Ablaye Idrissa ministre do hali n'a ma fɛn ɲɛ an ye an bɛ se k'a fɔ a kɔni kun ye nin baara ɲuman ye a y'a kanu ta k'a don a dusu la a kun bɛ fɛ k'a tɔgɔ ta k'a dilan ko parce que a mɛnna san 17 a baara bɛ senna a ma se ka ban k'ale b'a waleya ala nana kɛ a taara ka sɔrɔ a ma se cɛman Hubert a fana ye ministère nin fereke kosɛbɛ ka taa nka a ye nin baara in a y'a ta k'a da nin kan k'a b'a waleya a b'a dɔn kalo saba ministre yɛlɛma bɛ Mali la dɛ donc o fana taara o ma se k'a kɛ o ma se k'a kɛ Mohamed Aguer lafinalen anw fana y'a ta sisan mɔgɔw bɛ k'a ɲini k'i dɛmɛ e yɛrɛ sigilen don k'i bolo kuru o y'a sɔrɔ an ka syndicat kun tigɛra parce que Gawusu Kulibali o ye baara sɔrɔ min ni syndicat y'a tɛ bɛn o taara a ka dangan o fana kun taara retraite la o y'i sen bɔ ne de kun y'a mɔgɔ sabanan ye ne fana tun bɛ Buguni donc syndicat sara an dɔgɔninw olu wulila ka se ne ma ko bon wuli a kana syndicat lakuraya pour que k'an ka ko ta sɛbɛ la ni aw hakilila k'aw tilala anw bɛ k'a daminɛ an tɛ se ka to sunɔgɔ la donc o de la an wulila k'a fɔ ko ka nin kuraya o kurayalen u y'o ta k'a don circuit d'adoption na sariya ko ni statut fɛn fɛn kura dira mɔgɔ ma statut autonome wajibi don a dama musaka bɛ k'a dama wajibi don a musaka sara bɛ k'a dama o statut autonome sariya ye mais an b'a fɔ constitution yɛrɛ ma a daga mɔgɔ wɛrɛ ye mɔgɔ catégorie fila kɔ sɔrɔdasiw ani magistrats mais gouvernement ka fagon fɛ mɔgɔ wɔɔrɔ wɛrɛ tun y'a sɔrɔ ka fara ninnu fila kan donc anw kɛra 9nan ye mɔgɔ wɔɔrɔ y'a sɔrɔ ka fara nin fila kan voilà k'a sɔrɔ u n'a man kan donc olu y'a sɔrɔ ka sɔrɔ u n'a man kan an fana ko donc ni fasoden dɔw y'a sɔrɔ foyi t'an fana bali a la parce que an bɛɛ ye jamana kelen den de ye o ye tiɲɛ an y'a ɲini anw kɛra 9nan min y'a sɔrɔ o statut sɔrɔlen sariya ye min fɔ n y'o de fɔ aw ye sisan donc ministre ni an sigira le 3 mai 2018 conseil des ministres min sigira o don o ko o ye ministre saba yamaruya k'u n'an ka sigi ko ka kuma musaka kan
n'o ye Age Erlaf Boubou Cissé ministre de l'économie et des finances ani madame Jara Arakitala u saba donc Erlaf y'an wele a ko bon ko ni ministre saba la k'u ko comme an ka mɔgɔ bɛ baara kɛ ale de fɛ yen kosɛbɛ ko an n'a ka sigi ka kuma n'an bɛnna min kan k'olu sɔnn'o ma an ko jɔn ka la an b'a dɔn jamana in kɔnɔ n'i ye baara fɛn fɛn kɛ i ma ministère de l'économie et des finances don a la hali ni président de y'a kɛ i kana fɔ k'i y'a kɛ an ko wajibi don fo ka na u ma sɔn Arakitala fana ye muso ye a b'a jɔ a jɔyɔrɔ la a don a y'an wele a y'a fɔ an ye k'a b'an kɛlɛ fo n'a dɛsɛra sinon laɲini tɛ kɛ a ka laɲini a tɛ sabati donc an b'o dɔn a ma dogo an na an b'o dɔn an ko donc wajibi fo ni ministre saba n'o tɛ an tɛ sigi an ye munumunu kɛ o la ka dɛsɛ u tɛna sɔrɔ ka sigi finalement a ko k'a yamaruya sɔrɔ an sigira ko finance sen ka don a la k'a yamaruya sɔrɔ ko bubu ko an mana bɛn min kan k'ale jɛnna n'o ye ko Araki ko n'an bɛnna min kan k'ale jɛnna n'o ye donc anw n'ale sigira ka kuma a n'a collaborateur a n'a ka collaborateur a ka conseil technique a n'a ka chargé de mission an n'u sigira an ye baara kɛ olu de ye grille proposé an ye u ye grille proposé an ye an ye yɔrɔ kelen de ɲini ko k'o corriger o corrigera n'o ye dugumada ye parce que olu ka dugumada o kun ye statut général dugumada ye an ko an ka mɔgɔ kura minnu bɛ bɔ ENA la olu ta 100 b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc ka u bila au niveau la au lieu de 360 k'a bila 460 la donc u sɔnna u ko k'o ye tiɲɛ ye parce que segin kɔ tɛ syndicat ko la donc u y'o 460 accordé o kɛra yɛlɛma kelen min an ye o ɲini ye filanan an nana se avantage ma n'o ye prime ni indemnité a ye dɔ fɛn an ye a filɛ nin ye duguma ni tun y'a dɔn n kun b'a ta ka na a copie bɛ yen n bɛ tila k'a yir'i la a brouillon Mohamed Agerlaf ka sɛbɛnni don i y'a dɔn a ma sa a bɛ baloli a ye proposition k'an ye an ye ɲɔgɔn lajɛ an ko nin ka di kojugu pour que ka kɛ tiɲɛ ye kuma ni tiɲɛ ye don nin ka ca anw ma a man bon an ma mais a ka ca an ma ka da jamana wagati kan ka da kan n'a dira anw ma anw ni minnu ye kalan kelen ye olu b'a ɲini minnu bi ka kalan ka bon n'an ta ye olu b'a ɲini hali minnu ka kalan b'an ta duguma u fana b'a ɲini an ko donc nin fɛn fila kama jamana lahala kama ani tɔw bɛna ɲini u tisa kɔrɔ a k'a lajɛ a ka dɔ bɔ a la a ko kun fila de la gouvernement sɔnna nin ka di an ma kun fɔlɔ ko fanga binnen don c'est-à-dire l'autorité de l'État ko binnen don anw dun de bɛ autorité de l'État incarné n'i taara arrondissement na n'i bɛ fɛ ka fanga ye anw don n'i taara cercle la n'i bɛ fɛ ka fanga ye anw don n'i nana région na la même chose hali service baw la les directeurs et les secrétaires généraux anw don ko donc anw de bɛ autorité de l'État incarné o kama ko k'an bila minan kɔnɔ minan min b'a to bonya ni karama bɛ d'an kan o fɔlɔ ye filanan ko nin y'a san 11 ye fɛn ma fara an ka foyi kan donc ko ni nin dira an ma an bɛ se ka san 10 sɔrɔ an bɛ se ka san 20 sɔrɔ ka sɔrɔ dɔ wɛrɛ ma fara an kan k'o de kama don a dira an ko bon n'a ta bɛɛ dɔ bɔ a la a brouillon b'an bolo n b'a copie d'i ma a yɛrɛ ye 10 b'u la a ye 10 bɔ wari ninnu na o de tun bɛ bɛn commandant Chini n'o ye sous-préfet ye o bɛ 1 million sɔrɔ 10 ka jɛ ka taa gouverneur o bɛ 1 million ni chose 1 million ni 500 sɔrɔ donc an jiginna ka taa directeur des ressources humaines n'o ye Musa Katile ne Musa Katile ani Abubakar Sidik Jire bi n'o de ye inspecteur en chef de l'intérieur ye an saba k'an ka taa a bila au propre an taara bila au propre ko an ka signé anw bɛ ka Olivier Traoré n'o ye Siltemati secrétaire général ye o tun tɛ a donni na
o tun bɛ fɔ Bagineda komi wulafɛla don a tɛ se ka na a ko k'a ka secrétaire dɔ ka signé bureau kɔnɔ mɔgɔ dɔ n'o ye Mahamani Sidiya Mayiga ye o ni ne y'a signé le temps que an ka tila nin 16 la ka yɛlɛ n'a ye Erlaf welela primature la o nana kɛ duguta ye Menaka u taara Menaka donc an kɔni y'a signé k'an kɔ don ko ni ale nana ka bɔ Menaka a b'a signé ne y'a f'i ye cogo min o y'a sɔrɔ ne bɛ Buguni ne taara n ka Buguni ta la an bɛna wagati min na ka na fɛn ninnu nɔfɛ an y'a sɔrɔ kuma yɛlɛmana anw de y'aw deli ko ka dɔ bɔ a la anw y'a ye k'a fɔ papier yɛlɛmana fɔlɔ anw ye papier min saisi o ye protocole d'accord ye i ko a ɲɔgɔnna 3 wɛrɛ bɛ yen min tun ye protocole d'accord ye anw ni ale cɛ filanan a fɔra de ko gouvernement sɔnna ko ka nin di an ma an nana mun ye ko syndicat ye nin de proposer gouvernement ye ko nin y'u ka laɲini ye sabanan sani a laban u ye filike ye min b'a jira k'a fɔ ko ala tɛ janfa dɛmɛ fiyewu ko en foi de quoi le président protocole d'accord o tora nɔ na alors que sanfɛ olu y'a yɛlɛma k'a kɛ procès verbal des rencontres u ka nambara 4nan ye min ye ne ni Mahamani de y'a signé ko n y'a f'i ye cogo min parce que Olivier tun tɛ sɔrɔ donc u ye feuille laban sɛbɛnni t'a sanfɛ sɛbɛnni t'a jukɔrɔ ka ne ni Olivier ka signature ta ka bila yen parce que document fɛn fɛn bɛ kɛ ni o don kelen kun ta tɛ ne ni Olivier de y'a bɛɛ signé donc u y'o ta k'o scanner k'o de bila a kɔfɛ anw kɛlen k'o ye an ko nin tɛ se ka kɛ an taar'u fɛ an ko nin man kan ka kɛ an y'aw deli aw kana nin di an ma a y'an wajibiya avec des arguments pertinents donc anw ye nin yira an ka militants na kaban k'a f'u ye kaban ko fila don n'anw ma nkalon tigɛ aw ye nkalon tigɛ o ye tiɲɛ donc an tɛ se ka segin bilen ka taa fɔ militants ye ko an nana min fɔ aw ye tiɲɛ an ye nkalon tigɛ aw ye a ye segin aw kɔ u ma sɔn ko i k'u y'a don a kɔnɔ cogo min ko nin ye prime ye fɛn hakɛ ye syndicat ye min ɲini gouvernement fɛ donc ko fɔ an ka segin négociation kan o kɛra mun ye $1,000,000 proposition min olu y'o di an ma u nan'o kɛ ko 2,000 min ye $1,000,000 ni 50,000 ye ko 300 min ye $1,000,000 ni 100,000 ko 400 an wili an sera Bube fɛ yen primature la an ye siɲɛ 3 kɛ Bube ma sɔn k'an reçoit a y'a fɔ a ka chef de cabinet a n'a ka conseil spécial Sankare o don k'olu k'an reçoit u y'an reçoit Bube ma sɔn k'aw reçoit Bube o y'a sɔrɔ Bube de tun ye premier ministre ye Sumelu Bube donc ale m'an reçoit an y'an ka fɛn ninnu fɔ a ka chef de cabinet a n'a ka conseil spécial ye o de tɔgɔ tora ŋɔnɔ o ye Sankare donc hali n'a ma reçoit ni ninnu y'an reçoit a y'an reçoit o ye tiɲɛ donc o fɛnna ten an ko a ma ni a ma ko bɔ nin na joona an bɛ wajibiya ka taa grève la a ma jaabi di an ma an y'an ka préavis de grève sɛbɛn comme u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw don minnu tɛ taa grève la u b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ don minnu ka ko man gɛlɛn u m'a ta sɛbɛn la donc an taara grève la tile 5 an y'o tile 5 kɛ effectivement o kɛra réussite totale ye ko bi ta cogo mɔgɔ minnu ma dege grève la n'u taara kɔni a bɛ ɲɛ o donc o kɛra ten u ma taabɔ u ma sisi bɔ an sinna ka i ko nin cogo an y'a kɛ prolongé an taara illimité la o illimité daminɛnen o tile 2 o y'a sɔrɔ Bube tun bɛ Europe tournée la a y'a ka tournée tigɛ a nana a y'a dɔn a gɛlɛyara k'a bɛna don élection na a nana a nalen an sigira an kumana an ye faamuyali dɔ sɔrɔ k'a fɔ nin tun ye janfa de ye fɛn kɔrɔ janfa min ka bon ni anw ye mais janfa min talen don ka Mali yɛrɛ sɛgɛrɛ o kama bi an b'o fɔ mɔgɔw ye o kama an ko bon an jɛra wari kɔ fo élection ka tɛmɛ an tɛ dɛrɛmɛ ta an tɛ dɛrɛmɛ ɲini fo élection ka tɛmɛ
élection ka kɛ jamana ka basigi voilà ni élection ɲuman ka tɛmɛ fanga o fanga mana na mais aw kɔni k'o kɛ sɛbɛn kɔnɔ min b'a to fanga o fanga mana na a ka kɛ wajibi o kan parce que état ye continuité u sɔnn'o ma an ye préavis de grève wuli Soumaïla Boubou ka bureau kɔnɔ a don n'o don kun tɛmɛna élection présidentielle kun dafirilen y'o ye Allahu akbar n'aw sen tɛ élection na a kɛ man di dɛ a tɛ kɛ de hali n'u bɛ ka organe unique min fɛn n'anw sen tɛ la a tɛ kɛ donc o kɛra ten an y'a wuli ten an y'a sɛbɛn signé le 24 juillet k'a fɔ fanga kura min mana na an n'o bɛ sigi ka kuma 24 juillet 2018 k'a ta o 24 juillet 2018 fo ka taa se février 2020 ma an bɛ bolila gouvernement kɔ pour que an ka sigi o ma sɔn février 2020 o y'a sɔrɔ i y'a dɔn élection kun kan ka kɛ février mars an sera premier ministre ma Boubou Cissé an ko ni i m'a fɔ ministre a n'an ka sigi élection tɛ kɛ a y'a fɔ ministre ye donc an wele lundi le 1er février 2020 a y'an wele k'an sigi an kumana an ko a ma an tɛ élection ta en otage mais an bɛ fɛn fila de ɲini aw fɛ an ka mɔgɔw u ka lakana filanan an ka musakako min bɛ senna kan 2018 an ka sigi an ka kuma kan a ko min ye lakana ye ko u tɛ se armée tɛ se mais u bɛna kuma ni terroristes ka ɲɛmɔgɔw ye u bɛna a ɲini u fɛ u ka élection sécurisée a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi a ka chargé de mission dɔ n b'a tɔgɔ dɔn n b'a jamu dɔn ko o bɛɛ Mopti région na k'a ko kɛ Allahu akbar an ko donc an sɔnna filanan an ka musakako alamisa nata k'aw bɛ sigi an sigira an sigilen u tun ye min ɲini min di an ma anw ma dɛrɛmɛ bɔ a la anw y'o de ladon an ko komi o bɔra olu de la an b'o de kelen kɔ o tiɲɛ u y'a bila ka taa ministère de l'économie et des finances la ko pour évaluation ministère de l'économie et des finances ko Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi k'u tɛ se ka o d'an ma o lettre cir'u ma le 25 février an y'an bolo kuru pour que ka teliya parce que temps banna an y'an bolo kuru o la an ko komi jamana bɛ cogo min na nin fɔra an b'a to ten an y'a to ten maître ka article 39 ko wulila anw ta kun ye 6 milliards 300 millions a ye article 39 réglé 58 milliards 58 milliards magistrat ko an kana olu tɔgɔ fɔ an t'u tɔgɔ fɔ k'an bɛ kɛlɛya u la an t'u tɔgɔ fɔ dɔwɛrɛ tɛ parce que état ko de don mɔgɔ ko tɛ o ayi an y'o de fɔ olu y'o maître an b'u bɛɛ fɛ ne kɔrɔkɛ fakɛli ba kelen ye maître ye ne yɛrɛ dɔgɔnin fakɛli ba kelen fana ye magistrat ye donc an tɛ mɔgɔ si contre la ayi n'u y'a sɔrɔ an bɛɛ de bɛ ka hɛrɛ don donc an ko maître ka 58 milliards o ka ca n'anw ka 6 milliards 6 milliards magistrat ka 17 milliards o ka ca n'anw ka 6 milliards magistrat y'a sɔrɔ yɛrɛ o ɲana anw ma parce que u tun banna an ka argument dɔ la ala y'a to magistrat u y'o kɛ magistrat ye o kɛra argument y'anw bolo u tɛ se ka ban anw ta la bilen anw tun y'a ɲini ko k'a kɛ administrateur civil bɛɛ ye u ko prime bɛ di jɔyɔrɔ de kama ko prime tɛ di corps kama mais comme u ye magistrat ta di corps kama u tɛ se ka anw ja la bilen ko corps kama bilen ayiwa donc o de y'a kɛ nin kɛra anw ta taara u bɛ ka 26 milliards comme il faut o de y'a pan ka se 26 milliards la donc voilà ko ka teli cogo cogo minute kelen jan k'o yɔrɔnin fɔ awɔ o de kɛra 11 points ye an y'o de déposer après une assemblée générale ka lettre ci Boubou ma le 11 an lettre ci Boubou ma le 11 août ni aw ma an ka décret bɔ yani juma nata cɛ le 16 an bɛ grève daminɛ an bɛ préavis de grève déposer le 17 wa an bɛ baara jɔ an bɛ taa baara yɔrɔ min an bɛ baara jɔ à partir du 17 fo don min an ka grève ka daminɛ ala nana kɛ a m'an jaabi le lundi 17 an y'an ka préavis de grève déposer à 8 heures le mardi 18 coup d'état kɛra an bɛ transition kɔ mun de la an tɛ transition ɲɛngoya t'aw la an tɛ mɔgɔ ɲuman yɛrɛ jango ka dɔn bandaw ɲɛngoya t'aw la Asimi Goyita ɲɛngoya
an y'an ta déposé le 17 le 18 coup d'état kɛra transition ko bɛ min o la ayi mɔgɔ de bɛ waati ko f'anw ye i bɛ ka ni bubu fɛ an y'a déposé don min o diyar'i ye e bɛ Badaw ni Asibi fɛ ko an k'o bɔ yen o na ko ye anw tɛ mɔgɔ ko la an bɛ sariya ko de ayiwa aw ni sous région par rapport ka den mun fa ka yɔni an ka jɛmukan kuncɛ sous région fana ka tuga jumɛn na c'est à dire olu ka salaire ko ani Mali ta bɛ cogo di Kɔnɔwari jamana ninnu ni olu ka commandantcininw n'an ka commandant kɔrɔbaw a bɛ cogo di. n bɛ se k'a f'i ye n ko ne yɛrɛ den n bɛ se k'a f'i ye n yɛrɛ woloden o ye sous-préfet ye Côte d'Ivoire o don a ka guloki tun bɛ n kan na réunion dɔ senfɛ a bɛ aw ka Facebook ni fɛnw yɛrɛ la Amadu Kone sous-préfet don ne kɔrɔmuso dalen don min kan o den fɔlɔ don a y'a ka vacances bɛɛ kɛ ne fɛ fo 2017 fo Buguni k'an to Buguni 2017 a taara a donna commandant la bi a sara ka ca ne ta siɲɛ 3 ne san 26 filɛ baara la ale ma san 2 ɲuman dafa a sara ka ca ne ta siɲɛ 3 e san 26 de filɛ nin ye oui mais ale san 3 Kɔnɔwari jamana kan oui mais an tɛ Côte d'Ivoire suma Mali la Côte d'Ivoire sɔrɔ ka bon ni Mali ye parce que Côte d'Ivoire douane dɔrɔn sɔrɔ ye Mali ta ye Mali mumɛ ta ye an tɛ o sumaw la mais n'i ye Burkina ta ka Niger ta an b'olu ɲɛ yen olu fila bɛɛ la olu sara ka ca siɲɛ 2 ka tɛmɛ anw ta kan siɲɛ 2 donc fɛn de don anw ta ye min ye i b'a dɔn an ka bamanankan fɔ anw ye état permanent de ye c'est comme aw bɛ mɔgɔ kelen ta k'o sigi yan ni aw bɛɛ bɛ taa aw ka ci la k'o to yen aw bɛ taa aw mago ɲɛnabɔ k'o to yen n'aw nana a tɛ fɛn d'a ma ale u b'o wele permanent aw kɔni bɛ taa jabɔ ka na anw ye état o de ye état vacancier olu de bɛna jabɔ ka taa n'o ye politique mɔgɔw ye san 5 u bɛ na nomination u bɛ na u b'a bisi u b'a tulu duman bɔ u bɛ taa anw ta y'o de donc olu mana anw sɔrɔ a la u t'an lajɛ ni ɲɛ ɲuman ye n'u taara fana u tɛ ɲuman fɔ an ma o de gɛlɛya bɛ anw kan ayiwa Usumani Christian Jara n b'a jigiya ka fɔ faamuyali ba sɔrɔla ni baro in na maaw tun tɛ fɛn fɛn dɔn commandantcininw ni commandant kɔrɔbaw ka fɛn na kisaw la maa caman bɔra olu bɛɛ lajɛlen kalama Usumani ka nin walawalali in na bari kunnafoni caman tun bɛ nin kɔnɔna na minnu yɛrɛ tun dogolen don ni Amadu Ɲamele la i n'a fɔ lajɛlikɛla yɛrɛ caman bɛ cogo min na an b'a jigiya ka fɔ nin tɛna kɛ an ka baro laban ye ɲininkali caman tun bɛ yen u ni INTM bɛ cogo di ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma proposition bɛna kɛ cogo di walima nin ko in na laban cogo di don n'a natɔlaw la an bɛna Usumani wele ka na an ka se ka na walawalali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na nin y'an ka jɛmukan ta ko fɔlɔ ye nka ni Ala sɔnna ma don n'a natɔlaw la ka wele bila ma ka se ka na walawalali kɛ an b'a jigiya ka fɔ o na kɛ faamuyali min bɛ di tele ɲɛtaa filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn waati sɛbɛkɔrɔ koron an bolo k'a ɲini Masa Rahamani fɛ basigi ani kolosuma Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na ayiwa nin de bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na n'o ye faso jɔ kɛnɛ ye yarabi kolosuma ani kɛnɛya Ala k'o sabati ani maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية